Bi sibiri ye utokalo tile 16 san 2025 Bamakɔ News TV filɛbagaw a ye aw bisimila an ka kunnafoni sentelɛmanw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ na kiriko binankun kan Mali ɲɛmaaw bɛ fɛ ka min ye kiridonna maa 140 ka se ka olu ta cogo min na ɲina o de siratigɛla sa a bɛ ye k'a fɔ min ye maa 110 ayiwa olu bɛ kɛ l'ordre judiciaire la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye maa 30 olu bɛ kɛ min ye l'ordre administratif la ni kɔni ye kibaruya duman ye maa minnu de bɛ yen nɔ ni u ye sariyakaw kɛ ayiwa u k'a dɔn k'a fɔ min ye ɲɔgɔndan ko nin ye o dayɛlɛlen ye yaasa aw fana bɛ se ka kɛ min ye kiiritigɛla ye don nataw la. Halisa an bɛ to ni Mali kunnafoniyaw ye ka kɛ ni jɛɲɔgɔnya baaraw sinsinni ni Émirats Arabes Unis ani Mali jamana ni ɲɔgɔn cɛ a yirala k'a fɔ Mali jamana jɛkulu dɔw ni olu yɛrɛ ka kulu ɲɛmaya bɛ Ablaye Diop bolo ni o ye ministre des affaires étrangères ye olu kan ka taa tamanundonna Abu Dhabi tɛnɛn nata n'o bɛna bɛn utokalo tile 18 ma san 2025 ka se ka taa u sen jɔ lajɛba dɔ tako filanan kɛnɛ kan n'o de bɛ tali kɛ tɔnjɛkulu dɔw sigili la sen kan ka kɛ ni jɛɲɔgɔnya baaraw sinsinni ye. San marabolo ɲɛmaa ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw sigi sen kan san ale marabolo kɔnɔ yaasa min ye sankaw ni bolofɛnw olu bɛ se ka lakana cogo min na o fɛɛrɛ fɔlɔw bi tali kɛ min ye taji bɔli san kɔnɔ ka taa san dafɛdugu la a ye fu siri o la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen a ye min ye finitigilakaw ka dagayɔrɔ dɔ a y'o sigi sanso n'o ye poste de contrôle ye a y'a yira k'a fɔ a tani ka seginw bɛna bali ka daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 18 fo ka taga bila sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 6 la san marabolo ɲɛmaa kɔni y'a yira k'a fɔ nin kun tɛ dɔwɛrɛ ye yaasa fu ale bɛ se ka siri binkanniwalew ka tani ka seginw la n'a ma ɲɛ k'a fɔ u ka tani ka segin fanba bɛ kɛ moto la moto ale yɛrɛ fɛnɛ tɛ se ka boli ni taji tɛ a la ayiwa a sigi kun tɛ dɔwɛrɛ ye yaasa fu bɛ se ka siri binkanniwalew kɛbagaw ka tani ka seginw la a kɔni y'a yira k'a fɔ finitigilakaw olu fɛnɛ bɛna fangaw fara ɲɔgɔn kan san marabolo kɔnɔ yaasa min ye san marabolo ɲɛmaa a bɔra ka fɛɛrɛ kura minnu sigi sen kan cogo min na fɛɛrɛ kura ninnu bɛ se ka labato cogo min na a kɔni y'a yira k'a fɔ nin fɛɛrɛ in a kun tɛ dɔwɛrɛ ye a kun ye min ye san a n'a nɔkandugu ayiwa u bɛ se ka lakana cogo min na u bɛ se ka kisi cogo min na jatigɛwale kɛbagaw tɔɔrɔw ma cogo min na. Mali jamana ɲɛmaa Général d'armée Assimi Goïta ale ye Mali minisiri ka baara bɛnnen bɛ jɔsen kuraw bilali la sen kan an ka jamana kɔnɔ ni o ye ministre de la refondation Bakari Tarawele ye a y'a bisimila jumadon min ye utokalo tile 15 san 2025 kuluba a kɛnɛ kan sa a bɛ ye k'a fɔ an ka min ye Mali minisiri ɲɛmaa ale tun bɛ kɛnɛ kan fo ka taa se min ye wasabulon ɲɛmaa ma ale ni jamana jɔsenbaw olu ɲɛmaaw olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ min ye nin gafe in di yɔrɔ la kuluba o siratigɛla gafe in ale tɛ dɔwɛrɛ ye u ye sɛgɛsɛgɛli kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw de kɛ maa minnu bɛ yen ni faso bɛ olu sara kalo o kalo olu hakɛw ka se ka dɔn maa minnu fana bɛ yen ayiwa ni olu bolo bɔra foroba cakɛw la u ka se ka olu bɛɛ lajɛlen hakɛw dɔn wa ka se ka a dɔn ka dɔn cogo min na maa minnu fana de bɛ yen ni olu bɛ ka i den jamana kɔ kan ka sara 2 ta walima sara 3 ka se ka olu sɛgɛsɛgɛliw de kɛ ayiwa ka sɔrɔ ka to o di min ye jamana ɲɛmaa kɔni ma ni o ye Général d'armée Assimi Goïta ye. An bɛna an ka kunnafoniyaw kun cɛ ni kɔkan kibaruyaw ye walasa ka fura sɔrɔ Russie ni Ukraine ale ka kɛlɛ la min ye Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump ale ye Russie jamana ɲɛmaa Vladimir Putin a y'a bisimila Ameriki dugu dɔ la dugu min n'a bɛ wele ko Alaska wele kun tɛ dɔwɛrɛ ye u ka sigikafɔ kɛ yaasa mugukan ale bɛ se ka da cogo min na bɛn ale ni keleya u bɛ se ka sabati Russie jamana ale ni Ukraine jamana ni ɲɔgɔn cɛ min ye Russie ka maaw ye sa olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu b'a jigiya k'a fɔ min ye Putin ale ni Trump ka ni ɲɔgɔn ye kana kɛ fura ye yaasa bɛn ni keleya mugukan u ka se ka da min ye Russie ale ni Ukraine ni ɲɔgɔn cɛ ni ne bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni sentelɛmanw na aw ni ce aw ka ɲɛmadali ani aw ka kulomajɔw la aw k'an bɛn don nataw la.